Je suis denté à l'ère des infos pertinents. Je ne fais que mon analyse. Ne balana bravo. Ala dangana na aw manier sur carte en les médias qu'on a la B. Ame kuma la ermina ne balana bravo. Break news be dia kono. Masami ala e ame kuma la ermina. Ameriki président no e Donald Trump ye. Masami ala e ukumina animine ala kadaka mo willa kabo California ninga taga no fe fo aka gala kɛyɔrɔ n'o ye galaba ye masa min ye ala ye walasa ka se k'a ni minɛ cogo min na ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ne balamɛbagaw o fɔ ne ma ko atteindre l'assassination tentative d'assassination déjouée contre Donald Trump ne balamɛbagaw o de kɛra Amérique bi ni ye break news belebeleba de ye ni ye koba de ye ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko personne n'est safe mɔgɔ n'i bɛ masakɛya la n'i ye mɔgɔw tɔɔrɔ ka mɔgɔw degun masa min ala ye hali n'i kunkolo ye sankolo sɔrɔ adamadenw b'i sɔrɔ ni k'i ni minɛ masa min ala ye an bɛ kuma la ɛri min na Amérique président n'o ye Donald Trump ye a kɛlen bɛ Assimi Goïta de ye mɔgɔw dala Amérique yan Amérique ye jamana min ye molobaliya an t'a la yan ka d'a kan marifa b'anw bɛɛ bolo yan wa masa min ala ye anw bɛɛ mɔgɔ fagala donc bilakoroya ninnu mun bɛ kɛ Afrique n'i y'o kɛ yan dɔrɔn an b'i ni minɛ Donald Trump a ka bilakoroya a bonyana a ye mɔgɔw tɔɔrɔ a kɛlen bɛ k'a daga sigi mɔgɔw da la a nana Amérique masa min ala ye a kɛlen bɛ ka Amérique gɛlɛya i n'a fɔ ko Amérique nana ba ka kɔɲɔmina de la masa min ala ye fɔlɔ la a ko bɛli cira a tulo la bɛɛ b'a dɔn k'o tun tɛ tiɲɛ ye mais cette fois-ci bali cira masa min ala ye mun kɛra tiɲɛ ye o kɛra bɛɛ ɲɛna video b'an bolo yan masa min ala ye denmisɛnnin dɔ de bɔra California a y'a ka minɛnw cɛ ka taga Donald Trump nɔfɛ masa min ala ye a ma dogo a ko bɛɛ ma ko a nana k'a bɛ fɛ k'a ni minɛ o de filɛ nin ye tan aw bɛɛ ɲɛ b'a la u y'a minɛ mais a ma dogo dɛ k'a nana ni nin nɔfɛ wa k'a n'a ni nin minɛ wa a ye marifa ci c'est à dire ko dɔ kɛra nin ko in yɔrɔ la a bɛ hadamaden sɔn limaniya la quand tu vois que les gens qui se sentent privilèges là comme les Donald Trump et les autres qui croient que le monde tourne autour de eux masa min ala ye marifa ci u n'i k'a dɔn k'a fɔ ko u bɛ siran ja saya man di mɔgɔ si ye masa min ala ye a bɛ hadamaden sɔn hakili ɲuman na a b'a to i k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ kan ka limaniya ko daga mana bonya cogo cogo a datugunan bɛ yen ni tubabumuso waritigiba ninnu de bɛ taga gɛrɛ kɛ diɲɛ jamanaw kɔnɔ ninnu de bɛ mɔgɔ wɛrɛw ka présidents faga ninnu de bɛ ko gɛlɛya ka di bɛɛ ma an ɲɛ t'u dalen na dugu ma u da ka bon u filɛ nin dugu ma f'u b'u kolonkolon ni ala na kira cɛ ne balamɛbagaw f'u b'u ŋunu ma nin ye nin c'est à dire nin ne kelen ka nin ye a ye ne hakili jigin Assimi Goïta de la tiɲɛ ka di ala ye Assimi Goïta lajɛ dabara baya la mɔgɔw da la ka hadamadenw denw minɛ k'u don kaso la hali ni ko ko cin cɔgin a b'i don kaso la ka virumaniw kɛ kasoladenw ye masa min ala ye ka mɔgɔw b'u musow kɔrɔ ka mɔgɔw b'u cɛw kɔrɔ ka taa olu filɛ kaso la dabara baya la n'a bɛ tɔgɔma fɔ b'a bolo minɛ ta cɛ fitinin k'a bolo ni kuru k'i waga k'i tɔgɔma i n'a fɔ k'ale bɛ se ko dɔ la jafuwari de don a filɛ bi a dogolen don u filɛ nin u kɛlen bɛ k'u dogo de bi u bɛ boli la k'u bɛ taga burusi kɔnɔnaw la ka taga u ka villa minnu jɔlen don burusi kɔnɔnaw la k'u bɛ t'u dogo mais masa min ala hali n'aw taara burusi kɔnɔ aw bɛ minɛ mujirimi ko n k'a fɔ aw ɲɛna aw mana taga hali jinɛ wo la i m'a fɔ ma jinɛ bɛ don wo min na aw bɛ minɛ Assimi Goïta aw tɛ to yen aw taga yɔrɔ donnen don aw renseignen don aw tɛ se ka to yen mais o ye baro wɛrɛ ye n bɛna s'o ma donc an ka to Amérique yan pour un moment ne balamɛbagaw Donald Trump escortera de ka bɔ a ka gala la n'o ye Maison Blanche ka galaba dɔ ye n'o bɛ kɛ Amérique san o san n'u bɛ journaliste wele ka na ka kuma ka kulonkɛw kɛ ka yɛlɛko kumaw fɔ ka président célébrer mais ne balamɛbagaw nin ma kɛ ko ɲuman ye Amérique dɛ président u kun bɛna a datuguna yɔgɔyɔgɔ ne balamɛbagaw a bɛna a lajɛ n bɛna kala aw ni ne an k'a lajɛ. Donc masa min ala ye nin kɛra u b'a fɔ min ma ko soirée dumunikɛyɔrɔ la White House correspondant
n'o ye culture ba dɔ ye Amérique ni Amérique masakɛ a bɛ Amérique journaliste bɛɛ wele u bɛna dumuni kɛ a nɔfɛ en même temps waritigi baw bɛna mɔgɔ baw bɛna a bɛ fɔ o ma ko White House correspondant nin kɛra o kɛyɔrɔ de la masa min Ala ye ka correspondant k'a tiɲɛ bɛɛ ɲɛna ka na Donald Trump ta k'a labɔ a sigilen marifa cilen k'u dalen duguma f'u b'u kolonkolon ne bala lamɛnbagaw bɛna image yira la hali ni an ka lajɛ et je vais aller au profond de mon analyse après d'avoir vous montré la vidéo a ye lajɛ. Donc il est ministre de kan Vance de taara tan k'a labɔ sɔrɔsiw nalen de filɛ mo ye a ma tɔmuso ye f'u b'u munuma voilà ya bɛɛ bɛ siran saya ɲɛ a ye nin dɛ ma premier ministre ka boli a ye n'a cɛ bɛɛ bɛ siran saya ɲɛ aw ɲɛ bɛ nin na dɛ where u bɛ min ne bana lamɛnbagaw aw bɛɛ ye image ye k'a yira bɛɛ la k'a fɔ ko hadamaden i bɛ se ko la mais i kan k'i tɔ to nin ye kangariya de ye diɲɛ bɛɛ ma diɲɛ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ k'i bɛ se ko la i b'i tɔ to Amérique président Donald Trump depuis a ma kɛ président ye ne Dante n ye n sigi n ka studio kɔnɔ yan k'a fɔ aw ɲɛna n ko mɔgɔ ɲɛnama tɛ a don aw bɔra a ye n fani ba nini aw ko ma ko mun ɲɛ ne la ko ne tɛ Donald Trump supporter ko parce que ko ale de bɛna Ukraine ni Russie la ka kɛlɛ ban n ko aw m'a faamuya n ko wari min bɛ kɛlɛ in na hali mɔgɔ min tɛ Donald Trump o se ka kɛlɛ in ban n ko donc n ka kɔnɔ aw yɛrɛ sɛgɛn n ka tɛna se ka kɛlɛ ban n ka sabali n ko Donald Trump tɛ mɔgɔ ɲɛnama ye n ko mɔgɔ min bɔra tele la k'a fɔ k'a bɛ muso minɛ a musoya yɔrɔ ma a m'a dogo n ko hali ni Ala cɛ a bɛ sɔn k'a fɔ k'a bɛ tugu o kɔ anw ye n sɔsɔ n ko ni cɛ in na ani muso minnu b'u lankolon ni cɛ wɛrɛ bɛ da a n'o dara Ala ma kapoti don k'a da kan k'a dɔn k'a fɔ muso b'a bolo a furulen don denw b'a bolo n ko aw bɛ sɔn ka ni mɔgɔ sugu k'a fɔ k'a bɛ ni mɔgɔ sugu fɛ aw ko bɛɛ la k'a b'a fɛ Ala ye n seere hali n yɛrɛ ka groupe minnu bɛ yen olu bɔra k'an kɛlɛ a kama n dabali banna mais Ala ka tɛ n'a ka ci de ye bi aw bɛɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ la ni adamadenya yɛrɛ yira aw la a ye da la ni adamadenya y'a jugu yira aw la a ye da la mɔgɔninfin ɲɛgɛn t'a kɔnɔ nkalon de don o ye maliyɛnw ka kuma de ye adamaden ɲɛgɛn b'a kɔ kan de mɔgɔninfin ɲɛgɛn t'a kɔnɔ mɔgɔw bɛ nin kuma in fɔ tiɲɛ tɛ ni adamaden jate minɛ n'i ye mɔgɔ lakɔlɔsila ye adamaden b'a jugu bɛɛ yira mɔgɔ la n'i y'a lakɔlɔsi masa min Ala ye Donald Trump ye mɔgɔ lankolon de ye donc mais erreur min y'a sɔrɔ Amérique marifa min bɛ mɔgɔw bolo so kɔnɔ o tɛ Amérique armée yɛrɛ bolo donc yan de ye dugu min na ni an ka baara ye président faga ye donc n'i ye molobala kan yan dɔrɔn an b'i faga yan donc a y'a ye nin ye siɲɛ filanan de u bɛ fɛ k'a faga mais sabanan la u t'a jɛ ni Ala sɔnna a ma a tɛ jɛ a b'a yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan ou bien masa min Ala ye a bɛ fɔ a kɔ que cela soit très clair a yɛrɛ bɛ k'a fɔ Amérique CNN kɔnɔna la n bɛna kalaw ye u ko Trump rush off stage after shot fire at the White House correspondent dinner. Trump ran out of the stage. President Donald Trump was swiftly escorted off the stage by Secret Service after possibly shots were fired at the White House correspondent dinner in Washington, D.C. on Saturday. Donc, nin kɛra Washington, D.C. palais bɛ yɔrɔ min na ni o kɛra kunu samedi comme on est à 2h du matin donc on est en dimanche déjà aux États-Unis ne bala lamɛnbagaw marifa de cira salle de dîner kɔnɔna la donc yɔrɔ la i b'i yɛrɛ ɲininka marifa donna cogo jumɛn président kunturu ka salle de dîner kɔnɔna la o kɛra cogo jumɛn ça c'est des questions qu'on doit se poser donc question marque b'o la Vice President J.D. Vance and several members of a Trump cabinet who were also in attendance were also rushed out. Masa min Ala ye a ka gouvernement kɔnɔna la a ka cabinet mɔgɔ caman o tun b'a kɔnɔna la u n'u ka garde corps u nana u bɛɛ ci i n'a fɔ ko bɔrɔ u bɛɛ tun bɛ ka boli parce que ja u bɛɛ bɛ siran saya ɲɛ. A source told CNN that Trump is safe while two sources say Vance is safely out of the dinner according to the administration official cabinet members are okay as well. Donc a yɛrɛ bɛ ka fɔ ko mɔgɔ kɔni ma jogin Trump ka mɔgɔw la
aka barakelaw on a ka ministre fo ma mo si soro mais la traumatisme qui era on y message min kera vraiment dans l'histoire des États-Unis ça ce n'est jamais vu. Several US Secret Service agents yelled shot fire during the event, which is being held at the Washington Hilton, according to Paul report. Secret Service letters say in the post on X that one person is in custody. Donc, William Rokelemene, a yiralme ka fo ko chemi suspect nya yirawla ale be bo California parce que aba don California kaw dana tom ka koni ke fuite California kaw la bon mo mi be Amerique économie don ni California yɛrɛ lajɛ California fait partie parmi les 5e économies le plus puissante du monde. Donc California gouverneur fene dana tom commandant et puis California est dugumi c'est l'un des états les plus divers aux États-Unis, c'est-à-dire c'est un état de l'immigration. Donc dana tom commandant California kaw parce qu'il est arrogant à tes immigrants fait. Bon California du mais immigrants fait. Donc California kaw ka wuli dana tom kama ce n'est rien de surprenant amanga bari mola arebe ala deli élection minale California gouverneur Newman avec ka président ne redante ne be campagne kay wa be kawnyana ne ala iran kenna masami ala ne balana be donc dana tom ka komadi américain yi tukuni aka koni gete mo shila ali to munu votirai aka koni getu yere la parce que ana galon tige ka comme si to fantan ko dai bo ambora kalama sisa aka sira foi tulula anana abeka muneke ani ameriki wortigi baw anu le barala abeka ali docteur so abeka ko gela lu bela jelema donc ce monsieur ni c'est américain yi ni américain monsieur ka magicien do ke ka fenola ben sans dugu suko dugu jeje masami alaye okumu bolo se ku ko fe dana tombe président l'Amérique kuna keleme ka bela moloya sariri naluma tonete dugu fa budundua sari ate foi kalama sari la iralme ka fo ay wori min dépenser Iran kelela déjà d'après les informations c'est dans à peu près 500 milliards de dollars 500 milliards de dollars au bout de rien il a dépensé plus de 500 milliards de dollars yaye bon akma nous n'était dans la cause parce que Mali devait connaître joro ya famu mais le monsieur est un déchet c'est un dégât c'est-à-dire le nyeffe fo foyer nyembolo njimuma yo fo yemu fo Assimi Goïta ma il est plus pur que Assimi Goïta bon mo te kuma la mais ne be kuma au prédicter ne be symbole la mo la ne be afoyena komunu na ke mais au te kuma la mais sinon en ala la quartier ne afo Amérique farafin ben ngom ko sikana voter dans Trump mais yu kuluma gele abi bebe ka fo ko nu kunya don akene me ka gele farafin yere ma surtout te wor basoro donc si ça farafin se ku ka so sara ou se ka tanu dewnye yoro nyana mawla fantabe yinu ngu segena denwalo bi ni warti bula américain bi doro ibori bako la kabi alors que nya fo bena ngu kana voter ay ngu ka voter farafin musoyi farafin bana ka voter farafin musoyi kanina lo ma dine bla an kuna bi afle na akene me ka diebe toro ne bala na ro CNN kodi in the subsequent post a few minutes later the president say he is returning to the White House after law enforcement officially requests that he leave the location. Trump added that he will give a press conference momentarily. Masami alaye ninkele amasonga to yentugune abula biri kataka pale konnala yefamu abewu ka boli fuma boli yaye awdu metaka Iran kataka mo fa abe baga mo ma ibe dabara bala jam marfa kisek bal kelen kisek chili abe nyinga boli ka refa ni megla ki joko marfa tirale kulula ne ma fa ngo marfa tirale kulula ngo tiete c'était orchestré a dabara kamari wala sa hinaka du mo la ne bala na baga vraiment dans Trump que le mec américain torobi tietro ala le monsieur c'est un déchet humain a kele mec a bête de guya c'est na to era fora ali monter fait a to me en clola a kele mec en tora ne mais au malien ko ka ba fait a bia be ko kata fait alors que ne a foya ngat na se ka kele ban mais aya supporter go parce que ko ani riche la kadi au be avec amun ko la bi ni te foy kala ne naloma de bodu nduga de do CNN Wolf was a few feet away from a gunman. I remember que CNN journaliste mbe na to ko Wolf ale journaliste koroba CNN na avec journaliste à la mena. I remember que foka le commandant Tiami Marfachi ko il n'était pas très loin de cette personne. Le balana mebao. He say on here all the students and guys with a weapon. It was a very serious weapon. He starts shooting and I happened to have been a few feet away from him as he was shooting, Blazer say.
donc a yɛrɛ ka fɔ ko mɔgɔ min ye marifa ci a ma taa ni pistolet ye dɛ k'a taara ni marifa belebeleba de y'a fɛ a donna ni marifa belebeleba de y'a fɛ a kelen ka marifa ci daminɛ masa min ala ye a ye kulo ni fɛnw daminɛ CNN journaliste min bɛ yen n'ale tɔgɔ ko Wolf ale bɛ journaliste ya la a mɛnna a ko k'ale kun jɔlen bɛ marifa cila kɛrɛfɛ en même temps ekɔliden camanba fɛnɛ tun bɛ a kɛrɛfɛ donc Wolf de filɛ nin ye ale de ye CNN ye journaliste ye cɛkɔrɔba in ale ye marifa cila kun b'ale de kɛrɛfɛ tout juste tout près de lui vraiment nin ko in kɛra mun ye bi c'est du jamais vu je crois que nin bɛna leçon di Amérique président ma a k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ sira min kan a tɛ se ka marcher Amérique ne y'a fɔ aw ɲɛna jamana kɔnɔdenw bɛ mulubala min diya président la a bɛ ko o mulubali président ni mɔgɔw ye donc leçon dɔ de da Donald Trump ma yan a k'a dɔn k'a fɔ n'a y'a essayer k'a bɛ to fanga la Amérique a t'a ɲagama ye n'a y'a essayer k'a bɛ Amérique élection tiɲɛ a t'a ɲagama ye je crois qu'il a compris le message i m'a ye a t'ale voyager tuguni parce que a kelen bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ a ka ko man di mɔgɔw ye ani diɲɛ man di ani américains man di a nana ka nkalon tigɛ américains ye ko ale bɛ diɲɛ jigin ka di américains ma bi Amérique bɛ ka wari min perdi ni cɛ in kama alhamdulilayi wariba bɛ Amérique jamana kɔnɔ ni wari tun tɛ Amérique jamana kɔnɔ sama sɔn mɔgɔw bɛ k'u bon don Amérique mais ni ala ye masakɛ kolon di jamana ma nin y'a kɛ cogo di o de la ni mɔgɔw y'u yɛrɛ yira u la a ye da u la CNN Wolf Blitzer was just a few feet away from the gangman when shots were fired outside the main ballroom at the White House correspondent dinner. Blitzer had just left the main restroom on the upper floor outside the ballroom at the Washington Hilton when he saw a man with a very, very serious weapon. Masami le journaliste Wolf, ils disent que ale tara ɲɛgɛn de la a bɔlen ɲɛgɛn na dɔrɔn ale nana sɔrɔ cɛ bɛ ka cɛ n'a ka marifa bɛ ɲɛgɛn da yɛrɛ la a bɛ ka i ɲɛsin ka marifa ci Trump kan n'a ka mɔgɔw la n'a a kɛra hôtel kɔnɔ hôtel min tɔgɔ ko Hilton n'o ye hôtel ba dɔ ye all of the sudden I heard this very loud, very scary gunshot right near me. Next thing I knew, a police officer threw me to the ground and was on the top of me. Blitzer say the officer took salama miole sa me directi la quoi. Miole sa me directi la baba. Mo me directi la quoi miole. Bye bye. Donc comment ça mi alaye wofuyi mun fo ko ale la dara duguma de wala sa marfa kise kana ale sɔrɔ c'est-à-dire polisi dɔ de ale la da duguma wala sa marfa kise kana sɔrɔ donc ne balamɛbagaw ni ne kɛra Amérique bɛɛ lajɛlen ɲɛna a ko kelen bɛ ka Amérique bɛɛ dabali ban mais masa min ala ye a ma Bakari den dabali ban parce que ne b'a dɔn nin ye jamana min ye i mɔgɔ mɔgɔ ko k'i b'i yɛrɛ kɛ ala ye yan an bɛ i ku tigɛ k'i bɛn an place ma marifa de b'anw bolo yan marifa de b'anw bolo yan ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko cɛya gundo ye fɛn kelen de ye cɛ bɛ cɛ bonya ni cɛ kɛra bilakoro y'a cɛɲɔgɔn ye dɔrɔn i b'a sigi nɛgɛkɔrɔ donc masa min ala ye nin ye mɔgɔ gansan de ye mɔgɔ normali mun sera ka taga Amérique président nɔfɛ ko fa k'a ta fa k'a ni minɛ bon e k'i miiriba ye ni mɔgɔ wɛrɛ wulila a nɔfɛ mun tɛ mɔgɔ normali ye donc a bɛ molobaliya min na n'a m'a ku dun ni ala na kira ca a bɛ fɔ a kɔ a tɛ kɔrɔbɔ ale tɛ Amérique président fɔlɔ ye mun fagara a président filanan tɛ mun fagara président sabanan tɛ mun fagara wa a tɛna k'a laban ye mɔgɔ n'i ko k'i tɛ hadamadenw bonya k'i bɛna mɔgɔw ka diɲɛlatigɛ gɛlɛw ma yan Amérique de ye marifa de b'anw bolo yan bombe de b'anw bolo yan an bɛɛ mɔgɔ fagala donc an tɛ mɔgɔ si ka molobaliya la a bɛ komi Mali la aw ka bilakoro minnu bɛ yen n'u y'a essayer k'u bɛ molobaliya kɛ Bakari den na ne y'a f'u ɲɛna n ko ni mujeni min ma su la ni ne wulila kama don o don ni ala na kira cɛ an tɛ taa an jɔ kampara da la ni ka segin mais a tɛ so ma je crois que FMLA ni mujeni min olu tilal'u ka baara la ka ban nin ko in tɔ man jan an bɛna an da mɔgɔw la mais halisa an ka kuma danna Trump kan a k'a lajɛ mun kɛra Trump la aw ni ne an ka jɛ k'a faro. Wa bɛni donc aw taara mɔgɔw attaquer u ka jamana kɔnɔna la e filɛ nin ka taa attaquer i yɛrɛ ka jamana kɔnɔna la f'i ka hôtel fo hôtel min bɛ Maison Blanche kɛrɛfɛ n'o ye Hilton ye ka t'i yɛrɛ la maloya ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko tu es touchable ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko tu es vulnérable ka yira bɛɛ la k'a fɔ ko i yɛrɛ kɛ cɛ min i t'o ye président Kunturu de filɛ boli la f'a b'a munuma duguma i ye faamu
Faba munuma. Donc ni ye diɲɛ président na je wure ko mu tita bo kanyana. Président korote ki alaye. Président ye bara de ani diɲɛ bara be kili. Mais masami ala ni armadon kɛra masakɛw ye u be jama ka kawa ina fɔ kute mɔgɔw ka bara la. Un chef de l'état n'est qu'un travailleur pour la population. Ye barakɛla de ye. Ite alaye ima ci ite meleke ite jibrila ye. Masami alaye i nana ni i tara de k'i ka bara kɛ jamana kɔnɔ denw ye. Masami alaye Amérique président kelen bɛ ka américain denw tɔɔrɔ yan. Donc ne b'a jigiya k'a fɔ nin bɛna k'a laban ye. N'a ma sabali n'a ma Amérique ka sariyaw sigi a togo kɔrɔ la ni ala na kira cɛ u b'a faga wallahi bilahi lezi ça sera inévitable. People seem to be walking out relatively calmly. Donc vraiment ne balamɛbagaw ni ne kɛra Amérique bi ala sago aw sago ka yira bɛɛ la ka fɔ ko galon tɛmɛna bolila. Donc Donald Trump kelen bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ e k'ale a taara mɔgɔ dama min faga Iran jamana kɔnɔ bien vrai que Iranenw fɛnɛ sɔn man ɲi mais de toutes les façons a bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ fɛn bɛɛ da ka gɛlɛn Amérique wari tɛ mɔgɔw bolo mɔgɔw dusu kasilen don a kelen bɛ ka ye bɛɛ fara i b'a ko Asimi Goïta mun ɲɔgɔnna kɛ Mali la a kelen bɛ ka tubabuw ni immigrants bila ɲɔgɔn na silamɛw ni juifs bila ɲɔgɔn na c'est-à-dire le monsieur nul ne veut de lui donc on bɛ bɔ ka nin da aw ma très rapidement aw ni ne an bɛɛ ka dɔn ka fɔ mun kɛra Amérique yan ni ne breaking news ye aw ni ne an bɛɛ ka faamuya mun bɛ